ordonné à la renouveau télé sugantili la folini wala nyumandon obedi an la jabara kilingilina bela jilima o manake yoro la ni wati ko folena o manake tugo dawla ka fara duguba konno ga fo ta se mali ko kana ma an folibe au bela jilini ka yidawla ka fo kuni akokuna foni kene daile tole biye alamsa ye mekalo kile mugan ani woro san bafla ani mugan fla aw nisɔndiyalen do sɔgɔmada in na fɔ don tɛmɛlenw na ka se ka nin jɛmukan in kɛnɛ dayɛlɛ aw ye kɛnɛ min kɔnɔna la aw ka kibaruya kunfɔlɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma renouveau matin jamakulu fɛ bonya ani karama kɔnɔna la kɛnɛ dayɛlɛtɔ filɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la aw bɛ ka an lajɛ an bɛ aw fo minnu bɛ ka an lajɛ sɔgɔnɔnaw la an ka foli belebeleba bɛ u ye radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio ɲɛlɛnni ka bɔ segu an bɛ segu n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo ka fara an ka farankan radio tɔw bɛɛ lajɛlen lamɛnbaga jamakulu ma an bɛ bɛɛ fo ko bɛɛ k'i bisimila bi alamisa renouveau matin ale kan an ka dibila baarakɛbagaw an ka foliba bɛ u ye studio bamidaw kɔnɔna la jama dafara amadu el konare fanta tumota an bɛna baaraw nun don sisan min b'a to aw ka kunnasiri dan bɛ se ka kari o la cogoya min na amadu i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma fanta tumota somɔgɔw bɛ di baasi tɛ na bi ye alamisa ye dɔgɔkun bɛ k'i teri to ka taga a bɛ cogo di ala ka tanu jidi jamana tagabolo bɛ cogo di kapsa kibaruyaw bɛna dɔɔni d'accord o ye kibaruya duba ye n'a ka wusa ala k'o kɛ maliden hamina ko fanba ye o ye maliyɛnw bɛ situation min kɔnɔna la sisan a ka wusa a ka nɔgɔya fɛn bɛ tali kɛ situation na solution teliman ka sɔrɔ a la o ye bɛɛ lajɛlen hamina ko ye amadu sɔni i bɛna don kibaru dayɛlɛ kanubaga jamakulu ye bonya ani karama kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na ani idrisa sidibe janjo masa bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ walawalali kan sabula isa kaba sidibe ale se ma se ka kumaso lasɔrɔ bi sɔgɔmada in na janjo masa bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye bi sɔgɔmada in na kumase min kan o de bɛ tali kɛ prolongation la ayiwa o kuma in kɔrɔ ye jumɛn an y'a suganti kun jumɛn na ani idrisa sidibe bɛna masala o kan kosɛbɛ bi walawalali ale kan anw ka bi ma welelen o ye nuntogo ye nuntogo an n'a bɛna masala fɛn min kan o de bɛ tali kɛ rectification de la transition ni o bɛ tali kɛ yɛlɛma minnu donna fanga furancɛ fanga la san 2021 kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ bandaw ale kɔni tun ye fanga furancɛ fanga maa ɲɛma ye yɛlɛma donna fanga tagabolo la maa ɲɛmaya dira Asimi Goyita ma o la an ni nuntogo bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na Boubacar Payita o anw ka bi ma welelen don don baara ɲɔgɔn welelen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani ale fana bɛna masala sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna la o kɔfɛ ani sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ i n'a fɔ ladalako la taa ni ka segin kibaruyaw olu kan kɛnɛya kunnafoni o fɛnɛ bɛ yan nɔ sɔgɔmada in na k'a lase maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw ka se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ aw ka kɛnɛya tagabolo olu kan an ka dun fɔli duma o bɛ o kɛrɛfɛ kunnafoni di gafe minnu bɔra bi alamisadonya in na olu ɲɛfɔlɔ fɔlɔ laseliw fɛnɛ bɛ nana kɛ jɛmukan in kɔnɔna la Alexi bɛ bisimila a ma sɔn fɛn min ma a bɛ tɛmɛ ni o laseliw ye ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila wagati bolo dacogo ale filɛ ko nɔgɔ bɛna da kabala mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ tawudeni ani menakala o marabolo fila kɔnɔna la sankolo bɛ jɛya yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ samiya fɛ fiɲɛ la o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ menaka tawudeni ka fara gawo kan kidal tɔnbɔkutu worodugu yan fan ni marabolo kofɔli ninnu na tilema fɛ fiɲɛ de bɛna ci a fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ bi yɔrɔjanfilɛli min ni gɛlɛya mangani bɛ don a la ka sababuya kɛ gɔngɔn bulon ye o bɛna kɛ an ka kɔrɔn marabolo kɔnɔna la a yɔrɔjanfilɛli o bɛ daminɛ kilomɛtiri 4 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la mali fantɔw fɛ gɛlɛya foyi tɛna na du yɔrɔjanfilɛliw la ko sanko kɔni bolo dalen don bi sɔgɔmada in na kitakaw fɛ yen nɔ ka fara mɔpti kan baɲangara tɔnbɔkutu ani san fo ka taa se kayi kɛɲɛkayan fan ma ani duwanzan tilefanatɔw dunnen kɔfɛ walima su in na sanko kɔni bolo dalen don an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ni menaka marabolo y'i bɔ a la ka fara gawo kan kidal tɔnbɔkutu ani tawudeni tilegan in n'a finteni hakɛyaw ko bita fana bɛ jigin kosɛbɛ ka tɛmɛ kunun ta kan o la kayikaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka finteni hakɛya o b'i jɔ digiri 38 na kulikoro 37 sikaso digiri 34 segu 37 mɔpti olu ta b'i jɔ digiri 36 la tɔnbɔkutu 39 gawo digiri 43 kidal 41
menaka binani ani saba tawdeni binani ani fila bugunikaw feno bi ka fara kucala kan kita kilega ina olu ka finteni hakeya o bɛ kɛ digiri 36 ye ɲorukaw olu ta bɛ kɛ 38 ye nara 38 duwanza 39 san 36 banyangara 35 joyila 36 gormara urus digiri binani bamako distriki kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kabala samɛfɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga kɔni bɛ se ka bonya wagati ani wagati tagalen ɲɛfɛ tile journée kɔnɔna la bi yɔrɔ jan filɛli gɛlɛya foyi kɔni tɛna na don a la tilega ina finteni hakɛyaw o bɛ kɛ digiri 36 ye bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 6 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 51 ye ni wagati boloda cogo ye sɔgɔmada in na ka di aw bɛɛ lajɛlen ma kun ye maliden bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta fɛnw dɔn i ka tile journée kɔnɔna la don kibaru ale bɛ dayɛlɛ sisan. nɛgɛ kaɲɛ 7 sanga 31 Amadu don kibaru dayɛlɛ wagati sera kosɛbɛ bakurubaw bɛna tali kɛ sadani nɔ min ye CEDEAO ale ni Mali cɛ ko i k'a dɔn fɔ ka bɛɛ mɛn ɲini ka don kow la min ɲa bɛna kuma kan ka kuma di jamanaden dɔw ma sɔgɔmada in na n'an bɔra yen nɔ farafina cuala don ɲɛnamayana kunu an bɛna kuma o kan min ye jɛdugu torodo lakɔli karamɔgɔw ka sara guloni ko na retard ba la an ye ɲɛɲini dɔw kɛ a kan maire fan fɛ ka se i k'a dɔn fɔ ɲɛmayaso perception ani préfecture la an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na sisan dani nɔ an bɛna caman bila ninnu cɛma sisan ka bɔ kunnasiri la an ka taa ɲɛfɛ. kalo kura juin kalo tile 4 nata ko min ye jɛrɛ bɛna sigi CEDEAO a n'a jɛw fɛ Mali ni Burkina Faso ni Guinée Conakry kunkan kɔrɔfɔw kan maaw jigi bɛ min kan kosɛbɛ k'a fɔ o jɛrɛ in kɔni kɔnɔ la ko dɔ na bɔ ko dɔ la min ye k'a dɔn dɛngɛrɛnɛ ka se ka wuli ka bɔ an ka jamana kan ko kibaruyaw bɔlen ka bin an ka ɲininikɛlaw ye kuma di jamanaden dɔw ma an b'u lamɛn. Côté là, il faut que an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka sɔn ka ko dɔɔni juru magaya dɔɔni n'a fɔ a fɔ bamanankan na cogo min CEDEAO mɔgɔw fana ka sɔn u ka juru magaya dɔɔni parce que gɛlɛya in a kɛlen don ka dadigi kɛ bɛɛ de la surtout jamanadenw Mali la o CEDEAO jamanaw kɔnɔ jamanadenw de degunnen don. Ayiwa ne kɔni ka hakilila ye mun ye a kɔni ka d'an ye CEDEAO ni Mali ka bɛɛ fɛn na fɛn min bɛ Mali arranger fɛn min bɛ CEDEAO fana arranger bon janatigɛ ma ka cogo cogo ɲɔgɔn fanbaliyaw de donna la bon hali bi CEDEAO ka dɔɔni fara kan hali n'a kɛra kalo 20 ɲɔgɔn bon autorité fana ka kalo 4 ɲɔgɔnna bɔ la ka kɛ kalo 20 ɲɔgɔn quoi u ka bɛn o yɔrɔ ninnu na u ka lajɛ u ka bɛn a la pour que section ka wuli ka bɔ an kan o de an ka hɛrɛ ye jamana si kelen bolo kelen tɛ se k'i jɔ ni yɛrɛ k'i bɛ kɛ fɛn ye u ka fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u ka bɛn a kan pour que an ka se ka fara mɔgɔw kan. n'an sɔnna u ka laɲini ma sanction tɛna wuli faransi ka laɲini de bɛ yen n'an sɔnna o ma o bɛ tila ka na ni laɲini wɛrɛw de ye an ka to an cogo la a bɛ to an ta la sanction bɛ wuli ala kama yɛrɛ tɛ tɔɔrɔ min bɛ Senegal ni ninnu yɛrɛ ka to a t'anw yɛrɛ kan yɛrɛ an ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn an ka transition soutenir lakana ka sabati ni lakana sabati la côté min ka gɛlɛn ou bien a kɛra kɛnɛya o a kɛra balo ye o a bɛ sɔrɔ ka ɲɛsin o fana ma. tabarikala i n'a fɔ farafina fan dɔw Mali ma to kɔ farafina ka jɛrɛjɛkulu o kɔni baaraw sennamayali san 59 hukumu kɔnɔ kama kɛnɛ dɔ sigira kunu Bamakɔ yan mun na jamana faamaw y'u jeni yɔrɔ fin a ko kɛnɛ kan na Bakari Sidibe ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Nous devons accepter de vivre africain, c'est la seule façon de vivre libre et de vivre digne. mɛ kalo tile 25 san 1963 Addis Abeba kɔnɔna na n'o bɛ Ethiopie jamana ko fɔ farafin jamana 31 ɲɔgɔn na olu jɛra ka jɛkulu dɔ sigi n'o tɔgɔ ye Organisation de l'Unité Africaine ye lajɛrɛ dɔ senfɛ Libi jamana kɔnɔna na san 2002 a tɔgɔ nana kɛ Union Africaine ye o de kama o don in de taara n'o ye mɛ kalo tile 25 ye ka ɲɛsin farafina ka kɛlɛya don ma ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaw ye an bɛ donni mina i ko bi minnu kɛlen don ka farafina gun sɛgɛ nin don in kan ka kɛ hakilijagabɔ don ye farafina ɲɛmaw fɛ walasa ka fɛrɛ ni dabaru tɛgɛ minnu bɛ kɛ sababu ye kana ni hɛrɛw ye ani jamanaw basigiliw ye farafina kɔnɔna na. Donc n'o fɔra o kɔrɔ ye africain den bɛ fan o fan i kan ka i jɔ k'i miiri i ka jamana na ka miiri Afrique dugukolo la donc tout de l'Afrique fana a fana bɛ yan nɔ o dati in de kama minnu bɛ
an yɛrɛ ka africain ko o ko fɔ. Sadi Moro Kita tun ko ko pour que an ka bɔ dingɛ kɔnɔ foyi tɛ se k'an lafiya n'an ma parti kelen sigi parti min bɛ farafinna bɛɛ pour que an ka kɛ jɛkulu kelen an ka amina kelen fɔ. Farafinna tɔgɔladon ɲɛnamayali bɛ ka kɛ hukumu kɔnɔna na wagati min Mali kɔni sen bɔlen don Union africaine ka baara bɛɛ lajɛlen na. O la nin don in kan ka kɛ sababu ye ka farafinna jamana bɛɛ lajɛlen to a ka danbe kɔnɔna na ani k'u ka hakɛ bɛɛ lajɛlen na segin u ma. Mali ye cɛsiri min kɛ fo ka taa jɔ Moro Kita ko an bɛ sɔn k'an ka jamana yɔrɔ dɔ di pour que unité africaine ka réaliser. N'i y'o lagɛ i b'a ye k'a fɔ Mali degun bɛ Mali kan bi a n'a ma kan kan. Parce que nin sanction mun filɛ nin sanction tɛ mun bɛ Mali dɔrɔn tɔɔrɔ hali jamana tɔw u bɛɛ tɔɔrɔlen don parce que an bɛɛ de ye kelen. Recensement tɛmɛnen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ jamana wɛrɛ maa 50,460 olu de bɛ Mali kɔnɔna na. O ye misaliya ye farafinna ka keleya la a n'o kan ka jukɔrɔma don farafin jamana bɛɛ lajɛlen fɛ. de bɛ ale ka ɲɛfɔliw ye nin ye ko i k'a dɔn bana kura dɔ kofɔlen tubabu jamana kan ni a bɛ wele nasarakan na ko monkeypox ale bɛ tali kɛ bana na min kɔni ye banakisɛ gɔw na n'o ye kungo kɔnɔ gɔw ye dɔw ko bubu tigɛ ko bana in kɔni b'a la ka hawuja nasara jamanaw kan. Mali minisiriso min ɲɛsilen don kɛnɛya ko ma ale b'a fɛ k'a ko kunbɛn o kama u ye wulikajɔ dɔw kɛ waasa fɛɛrɛw bɛ se ka kɛ ni bana in fana ka n'i kun bɔ anw ka jamana kan na e ma fɛn mɛn ninnu na o bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko variole du singe ni o ye bana ye mun yɛrɛ ni ɲɔni kɛcogoya bɔlen don k'o yera dugu caman kɔnɔna la i n'a fɔ Angleterre, Canada, Espagne, États-Unis, France, Portugal, Suède, Italie. Ka kɛɲɛ ni o jateminɛ ninnu ye Mali la yan nɔ Direction générale de la santé et de l'hygiène publique ni o ye cakɛda ye min sigilen bɛ kɛnɛyako hukumu kɔnɔna kama olu ye bataki sɛbɛn bɔ walasa ka kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kunnafoniya nin ko in kan. A b'a ɲini u fɛ kɛnɛyasobaw bɛ fan o fan fɛ Mali jamana kɔnɔna la k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ni bana kura bɔlen mun filɛ nin ye ni o bɛna fara coronavirus yɛrɛ bana kan dan ka se ka siri o la joona joona. Bataki sɛbɛn in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko variole du singe ni o ye bana ye mun ni ɲɔni bana bɔlen don cogoya wɛrɛ fɛnɛ la a bɛ fɔ a ma ko monkeypox. Diɲɛ mumɛ kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw kɛra ani a yirala k'a fɔ ko bana in sifaya o bɛ mɔgɔ 141 de la. Sɛgɛsɛgɛli in kɛra sanfɛ kalansoba dɔ fɛ ni o ye Université Oxford ye. Olu fɛnɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 80 bɛ yen nɔ k'a yirala k'a fɔ ko tigitigi ko bana in bɛ olu la. O la fɛɛrɛ damadɔw bɛ yen nɔ olu fɔra walasa bana in kana se ka don Mali kɔnɔna la yan nɔ. K'u ka dɔ fara sɛgɛsɛgɛliw kan ka jateminɛw kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka bana in kunbɛn ani k'a kɛlɛ. Afrique de l'Ouest kɔnɔna la yan nɔ variole du singe o yera jamana minnu kɔnɔ Benin b'o la, Cameroun, RDC, Gabon, Ghana, Côte d'Ivoire, Libéria, Nigeria, Sierra Leone ani Soudan du Sud. Afrique de l'Ouest jamana 6 a bɛ olu kɔnɔna la. Ni waati in kɔni na jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko ni bana kofɔlen a ma se Mali la yan fɔlɔ ko ga fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan walasa bana in kana don jamana kɔnɔ wa a ka kunbɛn fɛnɛ a kɛcogo ɲuman na. Ka fara o kan ko variole du singe ko ye farigan sugu dɔ ye ani a bɛ kisɛkisɛni sugu dɔw bila mɔgɔw farikolo la. Variole du singe yɛrɛ bagan bana de don nka bagan bɛ se k'a yɛlɛma adamaden fɛ. Ala k'an porokoto saga 38 o bɛ falajɛ sira sofɛriw gɔndufa n'a ka jama olu ka jateminɛ waati kelen bɛ an ka anglais maître dɔ ye Cheikh Umaru Sisoko ye lycée Mambi la kuma ko how is life jaabi b'a yɛrɛ bolo yen nɔ min ye Fanta Tumota an bɛ taa ɲɛfɛ. An bɛ taa ɲɛfɛ nin sanga kelen kɔnɔna la an bɛ sori bisimila a ka se ka an ladɔnniya bi sɔgɔmada in na a mana kɛ fan min fɛ a ka taa ni ka segin kɔnɔna la yetaw bolila fɛn jumɛnw kan gɛlɛyaw ye jumɛnw ye siraba bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna na ka fara Anazer ka bilasiralikanw kan Sira Kamara anw ka bi nɛgɛ kɛrɛfɛtigi don a lajɛ ni sori labɛnnen don.